ko la ka barika namu kana yere nyera parika namu di pala kan feneda namu ni pari ni gimne namu ni la ni pari pupa mona namu katla kan sigi premier de la classe ni avion bleu ro kun segano ko ka pilote ya nere manek mega budi ni la ka kene bo moya namu katla ka bula kan da si fumaga maga namu ka imura biye fret tigeni namu katla ka son voiture na clé la namu wallahi e be voiture muna Lexus ay fe atoko di tota charger kono tota charger kono oh 13 millions ka sa 13 millions so mara kele ka na fulu mbugo ka du nyere bulu ka kala ka mobili wole aya ke na surprise de folo après kala ka mobili tigi wole ko wa kima fo kibe ne fa me bari mun nan na jode so ndala ne bi dore ke la real sa ala ka so shini kenala mo bal ma nyuma ndo ala te sebe ka so ma ke ale namu ma me di fo ma ta na me di bolo na ma me di fo do ma be tie ka bu si so ro yere fu namu ala ka shini kana di am bela jide ma amina ka hanno ko bela jide no amina ala ka bela jide so ala ka ala ka na figi do am bela jide amina rabbi ya rabbi allah awdamba jo namu bana ko namu ko su be do kuma ko bari ko su nguru nchali namu alhamdulillah rabbil alamin namu namu jigi doni ne ka sere ne doni namu jigi kuma doni be mo wala namu ko kuma donde be mala ale bona jala sirla kuna siningo il est fatigué namu kuma tenda namu namu mo wala mo ya de jeni namu sawu jeni na fuluma namu jamaa be la gare no fe beni ka sabu de namu ne la gare so rambe ne sabu namu no jeni ma de ne jeni baba de namu ai ba na wala la bosse ne begela namu ka dane ka kola namu jigi be jigi ya barka da la gare namu ka dugu ne dugu chama barka da namu ka kene ka da barka da namu ka orna si barka da namu kana so barka da namu ka maruburu barka da namu la gare namu fagate jega la ni jite namu fagate jega la ni jite namu mariam ba dando jatigi bawdi ko namu ay tiere banyuma ndo de yawulo namu banyuma ndo de yawulo namu ka jega di jinyama namu ka jega di jatigi namu ko fabi wolo ki halay ibabi wolo ki halay yere jugo bi wala wallahi la gare jugo ya yere dafa namu la gare jugo ya yere dafa garbu don ka mariamba falato don ka mariamba yatime don ka mariamba namu jeki namu na ngo ngambe ni fodora mbada du wallahi ko tiere ubadu namu ba fala gare se ka du nu ya du akolo be balula sumuso ko ma fu kibe ni inta akolo be bala aha wallahi namu kone ko ala ka sara namu ka segin tuguni ala ka sara namu na fura ngoma ko ala ke sara namu na digilla namu yamani malike namu ko shekna de ka barka namu fata ba de ka barka namu ayela gare kanu namu kanu yera ala kira ala ni ala kira la nemen kisi namu sallallahu alaihi wasallam namu ala isanda ka duguda namu ka jina uda ka mele ka uda ka fofo disika da abeso la kanu di kama namu ni mo mi ko kanu te fe te fe namu ay million di la gare ma la gare na on jera la namu jegi namu la gare america tampon me la gare ka la gare fana ka tampon ba on di ka namu ko tiere namu ma site mene nya hasbira ne chala dala namu la gare tunte namu mais la gare to be ka kale abeso ka da mo joyeux anniversaire namu namu ani ke wale namu namu la gare ka barka namu ka orange money chama ba namu namu ko nganya hasbin chala ashina folote de flanate sabanate abe family nda on ma on ba ba kalama an fa ba kalama kala ba kalama ko ala ka sara ala ka sana yelenda na majiye ala ka kulu fala kana ba fa ni mo ba fara be jigindi mais ni kulu fara be fosi setola ala ka sara amina ay deni mi ngolo ay demu ngolo ulu ne jili kele de chama deni musomande ki nya kamintana to senjelo no bolo jelo ala ka barka do ala do amina ya rabbi ale sutura ala ka na sutura ay njigitu ala ka na jitu biya fodo ni de no ta kemeni mu ambe ke anta fo la re ko ka kana fo bari ala re be nyuma ndo na bife ala ka na sara kuma ba no amina ala ka ni mbenga korona ngolo amina ya rabbi ala ka na mo jitu amina ala ka shitana faka ka mo Aha.
Malma, tu as joyeux anniversaire? Non, voilà. Happy birthday. Et voilà, Djegi, Madame Tojani. Madame, c'est quelqu'un, le conseil me trouve. Ni allié fait de Instagram, fait de Madame, Ali Kaine. A te yali kuma dɔn la quoi ou bien ni ko madame ni maɲi a tɛ jɔ mɔgɔ la a b'a dabila a bɛ mɔgɔ conseil lamɛn a tɛ jɔ mɔgɔ la a tɛ mɔgɔ dɔgɔya madame elle est bien quoi madame elle est bien madame kɔnɔ jɛlen yɛrɛ de wallahi ni madame voyagera ni ma sunɔgɔ madame tɛ sunɔgɔ ni ma dumuni kɛ madame tɛ dumuni kɛ a dan ye n'aw voyagera ni fɛn fɛn ka di ye madame bɛ se ka miliyɔn do fini ni samara ni fɛnw na k'a d'i ma min ye Ahmed ye genre Ahmed fo parce que Ahmed kelen ko madame ka manager caché de quoi tu vois Ahmed kelen ko madame ka manager filanan a mana diɲɛ fɛn bɛ se ka artiste fɛn bɛ se ka a balimamuso taa ɲɛ a b'o sira tagama a b'a fɔ madame ɲɛ bɛ nin fɛn na nin ka ɲi dɛ nin kɛ tan nin kɛ tan nin kɛ tan Abousi yɛrɛ kɔni tɛ Abousi c'est un père pour nous tous an bɛɛ fa de don an bɛɛ kɔrɔkɛ de don donc yarabi ala ka madame sɔn si la ala ka sɔn si ani kɛnɛya ani laban ko ɲuman na. Kanja, jali kanja. Jali. Nam. Ne ko nyagali ba to ma ko tasma fa. Nam. Ni nunji ma fa ka daji ba fa. Nam weti. On se wale do. Nam. Ibara ni mo ni fini mo bi jela. Nam. Akumo do yi. Nam. Kani ko organiser. Nam. Sisan sani eri. Nam. Ni an safu ka baradi. Nam. La gari ta do yi. Nam. On ni organiser. Nam. Par plaisir. Nam. Parce que on mina fɛn fɛn d'a ma. Nam. Ala y'a bɛɛ d'a ma. Nam. Anw mana taa miiri ni diɲɛ fɛn o fɛn k'an bɛna d'a ma anw b'a dɔn an yɛrɛ la parce que ala y'a bɛɛ d'a ma mais ka ni kadoni ninnu ta ka n'o k'a ye par plaisir ka yira a la k'an b'a fɛ a b'an fɛ cogo min komi a fɛ cogo o de ye anw dalajɛlen na ka duwawu k'a ye ka duwawu ɲini ala bolo ka duwawu ɲini diɲɛ mɔgɔ ninnu bolo ka duwawu ɲini denba ɲumanw fɛ ala ka lagare bɔ amina arabi amina arabi ala ka lagare bɔ amina arabi ka ca dɛ amina arabi an y'an sigi o de kan mɔnna ci bɛɛ lajɛlen k'an dɛmɛ ni duwawu ye Jagi diɲɛ dara sababu kama sababu tɛ fitini ye ayi fitini tɛ diɲɛ dara kanu kama kanu tɛ fitini ye n'i ye mɔgɔ kanu n'a m'i kanu n'i sɛgɛnna i bɛ taa mais n'i ye mɔgɔ kanu n'a y'i kanu dun a ka juru b'i la dɛ ne ye lagare kanu a sɔrɔla sababu la n'o ye ne ka sympathisant Mariamu ba ye tun bɛ ne ci lagare ma ci kɔnɔ ne ye n bala parce que ni barikatigi n'i bɛ tugu barikatigi kɔ i b'i jija ni ye n to ci sen de fɛ sympathisant ka ci kɔnɔ ka n bala n ye n bala n nana diya lagare ye n gɛrɛla la a hinɛna n na i b'a fɔ ne t'a cogoya aramata bɛ yen ci sen fɛ ne yɛrɛ fana ye n bala jelimuso min ɲɔgɔnna man ca i bɛ tugu jelimuso min kɔ n'i lafiyara i bɛ tugu jelimuso min kɔ n'i bɛ fɛn sɔrɔ i bɛ to jelimuso min kɔ n'i bɛ jama sɔrɔ i bɛ tugu jelimuso min kɔ n'a b'a kɔfɛ i la o jelimuso de filɛ sinon bere t'an si bolo yan kan ni madame t'an fɛ k'an bɛ jɔ juru t'an sen na yan k'a b'an siri don o don ko n'an ma jɔ mais a kanu an tugura k'a y'an dɔn ni mugu ni kisɛ wulila n'anw ma wuli nin nɔfɛ an t'an fa den de parce que mɔgɔ kan ka ɲɛ mɔgɔ ma cogo o cogo la nin y'a da yɛlɛ a y'an kɔnɔ fa ala nana jatigikɛ min d'a ma hɔrɔnmusow ka ca hɔrɔn kamalenw ka ca bɛɛ k'a barika mais ka miliyɔn caman kɛ bɔrɔ kɔnɔ k'a da anw ma président e y'o kɛ su kelen e y'o kɛ tilegan fɛ e y'o kɛ heure bɛɛ minute bɛɛ k'anw ka tugu jelimuso in kɔ k'a bɛ ka min fɔ e ye ko pour anw ka da la wa n'a b'a d'i ma a b'o de feere ko lagare bɛ ka min fɔ ne ye aw ka da la k'a fɔ k'a tɛ ka nkalon da ne na ne bɛ a yira aw la sinon caman b'i ka jelimuso sɔmɛ a ko fɛnmuguw tɛ diyagoya ye dɛ o tɛ diyagoya ye dɛ mais fɛnɛ e y'o imposer e y'o kanw ye i y'o kɛwale kan ye la tanba jeri la cɛman jatigi musoman Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ nin y'aw bɛɛ de ta ye parce que ala y'a da kɔnɔ dɔnkili sanuya k'a sabati a ka di mɔgɔw ye a b'a ka heure la ne wolola k'i sɔrɔ a la ka na k'i tɛmɛ i la o kɛlɛ kɔni ne m'o fɔ sinon an bɛ heure min na ne ka jelimuso ye pere dɛ pere ne ko ne tugura min kɔ min hinɛna ne na min kɛra ne fɛ ne k'o de ka ɲi ne b'o de ka ɲɛ dɔn ne ma dɔn du min kɔnɔ o ɲɛ fɔli ma nɔgɔ ne ma lagare i ka ɲi kojugu i fa den de lɛngo de ye i bolo kɔrɔ tan jɛɲɔgɔn t'i kɔ min tigɛlen b'i la
Ima soro ka dunga. Ima do fini na ka. Kele mataka la ne fini bo ame giri ka ta ai min flane. Iya bone girna ka dunga. Wa kele de tar kele matala na ni me sadami na fubata. Na e fini mo ame kele de ka no fe. Na e bugulu bo ame kele de ka no fe. La gare sono be ma ko ne be fala. Afokali sanu ka ja. Na e sanu be mata. Ambe fle mo ni ko no itokola. Wallahi. Anso mo ko tanga foido. Foira ba fo ko courage ta ala yiso. Ala ya on so ede la. Wa me ka bay ko de la ibalmo ni shinju ma ke nyumu fe. La gare ni balmo ku ngala nyumu fe an ga chay ko de abete bay. Me on be kala bay bi horo nya koso. Ka barika da furu no nyuma e no abusi sorai. Jali magande. Mi nga fari nati galo fe. Min ga fari wallahi billahi na ma ba auna amana gele ya chogo chogo auni sura de ba ke ya ba ma ko ya jali maganda bi fe fa nga sa wallahi furu pe jigi ada para je tam jali ke ble man mabina